lundi wɛrɛ grève bolo dalen don tuguni le 17 ka taa le 21 na n'Ala sɔnna grève an bɛna kɛ parce que hali bi fosi ma fɔ an ye min bɛ an ka laɲiniw ka sabatili ko fɔ mɔgɔ kɔni kumana an fɛ minnu ti a ɲɛnabɔbagaw ye mais olu ko k'olu fana bɛ taa kuma de donc an y'a fɔ yan'o cɛ an kɔni ka grève bɛ yen ni yanni le 17 cɛ ni fɛn fɔra an ye min bɛ kun minɛ an b'a an ka grève bɔ a ma mais ni fɛn ma fɔ an ye mun b'an kun minɛ an ka grève b'a nɔ la. Dr Gida Landouré ne ye syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la femme au secrétaire général adjoint CHU du Point G la. An bɛ se ka dɔn a ka bi assemblée kun bɛ fɛn min kan. Bon ni an baarakɛɲɔgɔn n'o fana ye Bakari Samake ye n'o ye Sinatras fana secrétaire général ye anw de ye assemblée wele bi parce que an ye dɔgɔkun 2 grève kɛ donc dɔgɔkun 2 grève a kɛra cogo min na an nana o kibaruyaw de fɔ k'a lajɛ n'a kɛra ka ɲɛ k'a lajɛ fiɲɛ minnu donna la a filanan ye min ye grève daminɛnen ka se bi ma wilikajɔ min kɛra an ni mɔgɔ minnu ye kumaɲɔgɔnya kɛ an nan'o fana fɔ an ka syndicat an ka syndicaliste tɔ ninnu donc an nan'o de la bon kuma min kɛra an y'a ye k'a fɔ an ye grève minnu kɛ n'o ye dɔgɔkun grève ye ala ni tiɲɛ na a kɛra ka ɲɛ ye mun ye an y'a fɔ cogo min na minnu bɛ anw kɔ ani minnu y'an bila u ɲɛ olu u ma na baara la ni service minimum tɛ ni urgence tɛ baara foyi ma kɛ wa fana an y'a ɲɛfɔ banabaatɔw fana ye u y'a mɛn parce que banabaatɔw yɛrɛ ma na u m'u yɛrɛ bila sɛgɛn fu la ka na yɔrɔ la olu tɛna kɛnɛya sɔrɔ yɔrɔ min na donc o y'a kɛ banabaatɔw ma tɔɔrɔ an ka grève ɲɛna donc an y'o tasibila o foli n'a tasibila kɛ an ka syndicat adhérents ye an y'o foli ni tasibila kɛ banabaatɔw fana ye parce que u y'an ka kuma mɛn u taara u ka banaw furakɛ yɔrɔ wɛrɛ donc an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu u b'an ka faamaw an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu y'an ka karamɔgɔw ye an ye ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu y'an ka makɔrɔbaw fana ye donc olu kun ko k'u b'u daɲuman don kɛlɛ nin na donc an y'a ɲɛf'u ye revendication ye fɛn minnu ye a dɔw kun b'a la olu ye kura ye an ka laɲiniw na parce que olu kun t'a kalama dɔw olu kun b'a kalama mais u ko k'u b'a lajɛ u bɛ se ka a ɲɛɲini cogo min na a ka ɲɛnabɔ bon olu bɛɛ y'a laɲini an fɛ an k'an ka grève an k'a ɲɔngiri yanni olu ka ko dɔ kɛ an nana ɲɛfɔ Bazi ye mais Bazi y'a fɔ an ye an ka ɲɔngirili caman de kɛ an ye ɲɔngirili fɔlɔ kɛ parce que ministre yɛrɛ ye papier bɔ k'a b'an ka baarakɛɲɔgɔn k'a b'a lasegin ka na yan o y'a d'an ma yɛrɛ k'a signé ko nka numérow de kan ka k'a la an y'an ka grève ɲɔngiri o sababu la a ma bɔ a sira fɛ an y'an ka grève ɲɔngiri ko parce que embargo kɛra ka embargo wagati di an ka autoritéw ma u ka an lamɛn u k'a lajɛ u bɛ se ka min ɲɛnabɔ o ɲɔngirili o fana ma foyi ɲɛ u ma kuma an fɛ u m'an wele u ma fɛn fɔ an ye an ye ɲɔngirili fana kɛ parce que test fagali caman min kɛra ni kucala fagali caman min kɛra ko ni jamana bɛ kasi la an man kan ka dɔ fara jamana ka kasi la an ye ɲɔngirili kɛ o la k'a ɲini u fɛ tuguni u ka sigi an ka kumaɲɔgɔnya kɛ fosi ma bɔ o kɔfɛ donc an y'a fɔ Bazi ye cogo o cogo Bazi ma sɔn mais anw ye ɲɛmaaw de olu de y'an bila u ɲɛma an tɛna se ka fɛn wɛrɛ kɛ Bazi ye fɛn min fɔ kɔ donc o de la
an b'a jira mɔgɔw la k'a fɔ lundi wɛrɛ grève bolo dalen don tuguni le 17 ka taa le 21 na n'Ala sɔnna grève an bɛna kɛ parce que hali bi fosi ma fɔ an ye min bɛ an ka laɲiniw ka sabatili ko fɔ mɔgɔw kɔni kumana an fɛ minnu ti a ɲɛnabɔbagaw ye mais olu ko k'olu fana bɛ taa kuma de donc an y'a fɔ yan'o cɛ an kɔni ka grève bɛ yen ni yanni le 17 cɛ ni fɛn fɔra an ye min bɛ kun minɛ an b'a an ka grève bɔ a ma mais ni fɛn ma fɔ an ye mun b'an kun minɛ an ka grève b'a nɔ la parce que nin ko in na an de y'an sabali ka caya an de y'an muɲu ka caya sisan olu de kan ka fɛn dɔ fɔ an ye min bɛ an fana kun minɛ an bɛ se ka taa min fɔ an fana ka base ye k'a fɔ base ye an ka grève ɲɔngiri donc o de tun b'an bolo ka fɔ bi donc k'a fɔ an ka militants bɛɛ ye k'a fɔ banabaatɔw fana ye dɔgɔkun wɛrɛ tɛnɛn min filɛ ka na baara ti pɔnze tuguni u ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw ma pour que ka t'u ka bana furakɛ ni mɔgɔ min ta ye balena bana ye ko urgence de don olu bɛɛ bɛ lajɛ ni mɔgɔ minnu dalen don yan ka ban olu fana bɛ lajɛ o ye jagoya de ye an y'a fɔ cogo min na dialyse bɛ kɛ an y'a fɔ cogo min na chimiothérapie fana bɛ kɛ an ma sɔn ka olu sen don grève ko in na donc o de tun b'an bolo ka fɔ bi ne ni n tɔɲɔgɔnw pour que k'o da faamaw tulo la ani banabaatɔw fana tulo la donc hakɛto bɛ nin kan ni kuma ma ɲɛ an bɛ